Ameriki jamana ka ciladi Antony Blinken be tamala Nouvelle-Zélande ako we are very closely monitoring the situation and developments in Niger. I spoke with President Bazoum earlier this morning and made clear that the United States resolutely supports him. kuma ɲɔgɔnyaw o sera ka don ne ni jamanatigi Bazoum ni ɲɔgɔn cɛ sɔgɔmada joona in na wa ɲ'a fɔ a ye jɛlenya kan ko Ameriki jamana ka kɔkɔrɔdonni bɛ ka taa a fan fɛ ani fɛnɛ k'a lakodɔn i n'a fɔ jamanatigi min sigira Niger jamana kɔnɔ bɛɛ fanga tɔgɔ la an b'a ɲini jamanatigi Bazoum k'a labila joona joona a ye min fara a kan wa an kɛlen don ka ni fanga dafiri in kɔn min kɛra jamana finitigiw fɛ an ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen sabatilen don Niger jamana ɲɛmɔgɔw kɛrɛfɛ ani fɛnɛ ka fara an dɛmɛbagajɛkulu kan minnu bɛɛ lajɛlen bɛ a mara kɔnɔ ka fara diɲɛ kan an bɛna tɛmɛ n'an ka baaraw ye cogo min na fɛɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ joona bɛn ani tilennenya kɔnɔ Blinken ma sɔn kɔni ka jalatigɛli fosi kɛ ka kɛ ni jamana finitigiw ka fanga dafiri ye min yelen don i n'a fɔ a bɛna sɔn ka gɛlɛya don États-Unis jamana ani Niger jamana ɲɛmɔgɔw olu ka baaraɲɔgɔnya siraw la ni o dɔ dalen don jihadijɛkulumaw olu kɛlɛli kan n tɛ se k'a fɔ ko awɔ fanga dafiri don walima ayi kiiritigɛlaw de bɛ se k'o jalatigɛ nka min kɔni lajɛyalen don o de ye k'a fɔ ko fanga dafiri o laɲinina jamana finitigiw fɛ walasa ka se ka jamana fanga bin a ye min fara kan Blinken y'a fara kan fɛnɛ ko États-Unis jamana ye kangarida kan kɛrɛnkɛrɛnnenw bila ka taa Niger jamanadenw ma k'u ka taa ni ka segin baaraw ɲɔngiri taama minnu ni nafa tɛ u la ka kɔn o ɲɛ Blinken tun y'a lase jamana finitigiw ma minnu ni olu ye nin fanga dafiri in boloda ko dɛmɛ minnu ni o bɛ bɔ Ameriki jamana yɔrɔ sɔrɔ yiriwali siraw fɛ ka taa u ka jamana ma bɛ se ka kɛ ni jamana fanga de ye min sigira bɛɛ fanga kɔnɔna la. Like the Pacific Islands Forum, to enhance ties between our Pacific partners